aw be foli kɛ aw bɛlajɛlen planesport mali tv sanfela la mali ekipe national juniɔrye see sɔrɔ guinee bisaotaw kan fila ani kanankolo turnowa min be nw n'a be fɔ a ma turnowa if u20 n'a be kan ka juye ni wagati la nowakshot mouritani faba la machi n kɛla samidi septambre kalo tile saba san b'a fila ani mgni fila stad shekka bodiya kɔnna la mali juniyɔri ka celu donbaw kɛla segu sandogo sanga biyɔrɔ ani sanga kɔnɔdɔna malik azize berte sanga bisegin ani sanga kɔnɔdɔna o be kɛ so, sababu ye denba mamadu tarawre n'a ka cɛdow mɛn ganye fila ani kanankolo o sebaga fɛnɛ be mali la kalifie ka taa demi finali la ka daa kan bɔko fɔlɔ la mali samatasɛgɛ manganw kun ye see sɔrɔ seryalon taw kan saba ani kanankolo o jɛnkulu kelen kɔn naa la moritani fanɛ e see sɔrɔ seerialɔn kan fila ani kanankolo tile filanan na tile snan maciw seen fɛ mali ni moritani be ɲɔgɔn sɔrɔ lendi septanburkalo tile duru san b'a fila an fl maci be kɛ dizitɛri wagati wagati kelen na gine bisaw ale ni seriyalon be ɲɔgɔn sɔrɔ moritani ale fɛnɛ y'a ka biye sɔrɔ a ka seb'a filanan kɔfɛ moritani mali, mali kalifielen lo ka taa demi final la gine bisa alen seraleon olu eleminila ka ban jɔrɔko fila nin ye tile fila kɔfɛ pul a kɔnnaa la jɔrɔ fɔlɔ mali kuruwɔrɔ faranga ye duru ye moritan be jɔrɔ filanan na kuru wɔrɔbaa finɛ bolo u ka faranga ye saba ye jɔrɔ sabana gine bisaw kurut'lu bolo ka dɔbɔ ye saba yi jɔrɔ nnina seraleon kurufoyi tɛ olu bolo olu fɛnɛ ka dɔbɔ ye duru ye